سورة الأنفال آية ولولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية بكلة بي تراتا سودو هجرية بكلة أني كمناني أني بناني أني سبا سهر المحرم من هجرة سانكالو فلو بسوي نيوة أمغاني فلانا دي ميلادي نصارو كجاتي با فلاني مغاني كله سانكالو شغينا بسوي نيوة وبسباني كله ناي أمبي داود أبو مسجد الرزاق وأمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم إلى آخر الآية. على أبا بانغاني كو على ديا أكا جون كبار ودا كو على دبتانو فيمو فيمبي بو جون دفه على دبتانو أكا هيرا من بو جون في على دبتانو أكا ala de yu be sababama no yo hera inke ku deme akeli la fana ninye kata badri kele ani uhudi ko munun kera ye uye kafiru munun fa ala ko mu'minu masilama ma aw mun faqade ne ala de yu faqa falam taqtuluhum alakum mu'min aw yakafiru faqali minke aw mufaqa walakin Allah qatalahum min ala de yufaqa wama ramaita kida yebele munun fili ema bele nunun fili de walakin Allah rama min ala de yufili ni min fule ninye tawsirikela ko akera badri kelena akera uhudu kelena cide nya bolofa cenje de la kafili mushriku nye dawla ko sahatil uju mushriki badri dondo uhudi dondo hunaini do fana sabatira ko ayake mushriki be kele kenaka cenje imtara do kelen nyala ni esulana ni yereye ko yibi nyawu treke ani min do nay nu ni dawna silamo benin ifaqa kasurita kalama wa ala fule ko de fo cidenye aw yu faqali min kaw mu faqade cide fana ye bolo fana cence min fili e ma fili koy ne ala de ya fili parce que na tora hada maden kele fangama mogo kelen ka bolo fana cence ateta do keme iriga mogo jate nyewula nyogon fe ni ala yire ka musaya de te ni ala yire ka keli de te akoy ma bogo cencen fili ne de ya fili wal yubli al mu'minina minhu balaa hasana nyennin kede purun kan nema ke mu'minu ka nema minyen nema nyumay mana ku deme ka demen ku ye kele keneka
inna allaha samiyun alim ala ye meni masade abe kuma fota be me ala be lahala be do tume bon kasiri ni aya tafsiri ako laysa bihawlikum wa quwwatikum aw ye kafiru keleli min kayu fagali min ke amake ni aw ka ale halaye amake ni aw ka fangaye qataltum adaakum ma kasrat adadihum aya ka jugo fagali min ke kasrulu de jate kacha wa qillati adadikum aw ka jate kadogo aw ye kafiru fagali min ke kasru kafiru de kacha ni aw ye ayu fagali min ke ani na ye sheba ya soro uka aw teo ni ala de do ودياتو آية وركنا لكم لغر نصركم الله ببدر وأنتم أجلة ألكم مؤمنون ما نياود من بدر دو ويا سورة دو أكا جمع دو كلمنا توبولو جمع توبولو آية وركنا لكم لغر نصركم الله في مواتن كثيرة ويوم هنين إذ أجبتكم كسرتكم فلم تغن عنكم شيئا وداغت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين آية وركنا لك والله ne ala yawde me mumini kele yoro chamana hunaini do nyawde me tumama akachaya au ka ayaw kaba ko awu nyayara akachaya la o ma foy nyawma fana o ko fe dugu kolo korola awla dugu kolo na kafire ado a korola awla aya kodi kabole yu'lim tabaraka wa ta'ala anna an-nasra laysa la kasrat al-adad ala bi alla dunya ni aya kono de ko silama mu'mini ko yite deme ni jama chayale demente jama chaya bolo koy ولا باللبس العامة كلي فنا شيبايا أنينكا شيبايا سرو كلي لا تكني فنا كوني كلي منونتا وإنما نشر من عند الله تعالى دمن كوني بيبو على دفع مسا من كورتالينو كافو أنكا جمع كاچا وتي سكا سبب كو دمن بشي دي مغوما ko kele mina ubambolo jile ubanna nege bankulu fa ubanna ote kele ote sababu ye ko mogo be deme koy ote sababu ye ko be mogo deme ka jugu ka deme koni be bo ala de fe wodi ato aya wore ala ko kamu min fi'ati khalilati qalbati fi'atan kathiratan bi idnillah ala ko ku jama kacha jama min ka dogo akacha jama min ka dogo nu shera jama ma jama min kacha ni ala ka jenye wallahu ma shadirina ala be fara sabali bagadeka donc ban mo nanye nunun jate mina silamaw min be silamaka ala ko ekate ke chogo minna dina kono aw ka jija ka ke o ko chogola dina kono hari na ka jama ka dogo demente jama chayali burokoy konka fere bede ke ambe be chogo mi ambe chaya chogo mi demente chayali buro demen koni be bo ala de fe ni mo min sabarira isabatira itaka demen bode no fe ni alla je silamo kele yoro nu tun ka dogo kele mina tuntu bolo me nu sabarila katugo ala ko katugo ciden ko u demena o yoro wula me yoro nu cha yara yoro nu ye ala tabila ka ciden tabila demen bori u bolo o yoro wula badri do mu'minu jamatun ka dogo kele mina tu bolo me ado sirana ala nye u sabarla u tugura ciden ko ciden soso maye u bolo ala yu deme unu ka doyali qandaqi do kafiri bata de farla nyogonka kana bi madinan kauka kana bi mu'minuka ku be mu'mini u be silama be de fa silamiya ka bo jiya kono yere
ado muminu moye tu bolo kelemina tu bolo foi uka fere kira munye dro anka ponse dinga she ni so tigu te se ka do anka dugu kono u shekera ode alqandari yo ode she ado tanka lanya serenya min tumbu bolo u sabarila u tugura ciden ko ala sosomayu bolo ciden sosomayu bolo ala yere ko wakafa Allahu lil mu'minina qitala ado ala yere de yu wasa kabo kelela aye finye bado de bila kafiru la ku gekata u demena o yoro fanala bembalmo tumami uhudi do utunkacha kele damina fana deme ala ka demen tun jigina uka u kuma sira ka kafiru faga kafiru kuma sira ka boli me tumami mogobi durumi ni munun bese binye kala la kosobe binye kala firi la kosobe u tege je kaddi cide nyu tomo kujo yoro do la kwaw kana jigi kabo yade fonka nyamaru kankana awma tumami ulu ye kele kumfolo kele diara silamo la kafiru kuma sira ka boli silamo ba ka na folo fara nyogonka a uko ankata unyema kwa kana wula no la de ciden ko mo shi kana wula no la fo ka ciden kana a uko ciden nyo fore na ya soro kafiru de buka me sisa ulu de ye she soro kafiru ka ufule kan na folo be fara nyogonka kanto uye plasibla ala tunya fanga min jige ka duma ala ya ka deme ala ya porta ka fanga yele makafiru bolo uye mo bi wolon fura faga mu'minu la ciden yere binanke asadullah wa asadur rasulih hamuja afagara do tumami unyinin kare uyenyinin kalike ko ciden ninye an soro ni munye an be alaka dina de ka an be alaka dina de deme an ba ka cide nofe ala ko cide ma kul min inde anfusikum ako afuye min fule ka usoro abora aw yere de la aye ciden sosoli min ka yala sosoli min ke akelen ko fe ka fenye min kada wuye min ye deme donc ni sababu bora aw yere de la tumam uhudi do ciden sosora ala ye fanga boy bolo ka yelema ka di kafiru ma mo bi wolon fula fagarula hunaini do ado mu'minu tumbe batani fula de la mo batani fula mu'minu jama'atu no de la o batani fula unyagara ola ka kaba ko uyerela ka kaba uyerela ko bi jama min bambolo mo tese anna utale ala yulla jarabi o fanala ka kafiru bulula kafiru ko faga fu bolila ka ciden ni mo damadoto o ko fere ciden ko ku wele kana wele la kana ala sagira ka fanga do mo sera kafiru ma donc mbanuma am fana ka jamana ko bara ube jama fu falati fara nyogon kaliminna ko pour an ka fanga soro kafiru ka an ka deme jama fu falati inte deme ke koy na ba fe aka deme aye ala ta fo mo ma anyema de tinya jelen de ka fo mo ye tawhid jelen ka fo mo ye ciden ka sunna jelen ka fo mo ye ala ka bato abato chogo nyumana ciden ka bato abato chogo nyumana ni jama kulu fitini ni sorola nin ka ala ka deme ba uno fe demen te jama chayari la demen ko ni be ala de bolon ni aw sirana ala nye de demen be ala de bolon sabore la sirana ala nye ala be farauka ne ka fo jama chaman te wa ka fara nyogon kate tawhidi qalasilente sunna qalasilente ciden batole qalasilente ala ka batole qalasilente dolo minna be jama minna bori sonna be jama minna fato be jama minna sufi be jama minna ala sosola be jama minna mo fagala be jama minna kwa bo jama to ko fara nyon ka kwa be deme soro noye ay abe sira ala denye ala kelembe ka bato ciden ka bato sunna ka bato ni jama kulu fitini min soro la ala ka deme mbode nofe ala fule fo de foya wala ko hari mu'minu ye kafiru fagalin min ke wulute de ale de do
ciden ye ewa tege fale cencen min fili na donna kafiru nyana ciden te koyi ale de do ko be ala de bolo dan fen unu ka bara jon ana ka bara ketaw abbe ala de tay abbe neman ani abbe deme abbe sagi kata ala de mun ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين ذلكم نلاجه ala fule ka min ke mu'minu yete ku deme akunye munye wa anna allaha muhinu kaidil kafirina nimba iranare ko ala abe kafiru ka fere nu ka dabali lafure kafiru be dabali ni fere fara nyogon ka ni mu'mini sirana ala nye ala koy ka ke chogomi ikera o chogola ikado ala be ede deme abe kafiri ka fere na ka dabala ba be lafu abolo afoy te se kanye abolo hajihi bisharatu ukhra nin fana ni sonja wore de kata mu'minu ma ni sonja folo ala ya yira mu'minu la kom deme ate jama bolo deme ne benne ala de bolo harin na ka dogode na sirana ala ne ala be fara sabali bagade ka ni nyen ni sonja doye kata mu'minu jama kulu mani islamu jama kulu kele fulanna ni sonja fulanna ala ya yira mu'mini la ka yira islama nyumana ni ekera chogola komi ala nyamariya chogomi ekera chogola komi chide ni nyamara ni chogomi nye hari na ka dogode kafiru ye fere tiga ukama uye dabali tiga kama ne ala ba bella fule be kafiru ka fere ulafu mbu ka dabalu lafu bolode ube mi nyini uta soro fengo fembu soro halaki dedo halaki ni gurja ode du soro donc ni fana yen ni sonjali woreye kata mu'minu ma ni mu'minu na kera mu'minu ya haqiqa ay alabatu haqiqa atura ciden ko haqiqa ni nyen ni sonja wore aw bolo na dogo yara chogo tanke na be cinyade ka aka do kafiri be fere tige abe dabali tige ala babe la fure kasaga mai إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين إن تستفتحوا ناو يكيري تجلي نايو نيني فقد جاءكم الفتح كيري تجلي نانا أو مكبا do kon ni nye abu jahali de aba jahali badri do sani kele ka damina akon tigi ala an ni muhammadu na ka jama mogo munu nye sinji tigila wuye mogo munu nana uka mogo mani koye komi na donente bi ika atigi maloyala ani min kaka ika dama an ni muhammadu اللهم أقتانا للرحم وآتانا بما لا نعرفه فهنه القادات أنت قال أني محمد نمغمن نيسنجي تغلاي أو فلالا ube ni mugomin ni kodo nani ka mugoma komi ni uta do ni aunde do ube ni muhammadu de do bi soma daina ikatigilla malo yala ka do yaya abu jahli de ni nyini yo ala ko naye ni nyini ayo soro kaba aye mi nyini aya soro kaba tele damina na de ulu sare demisenu de ya le fagere hari ma sobe hari ma baw ma faga demisenu fitinu de ya abu jahli faga ala fole naye kiri tige nayo nyini kiri tigara kaba de aya tasoro wayin tantahu kafirun aw baka kafiriya minna abe dina keleli minna naya dabila fa huwa khairul lakum ode yawma heray jiyani la garade abaka kafiriya minni islamiya keleli minna nayo aw dabila ode yawma heray jiyani la gara wayin tawudu min nawsha gira kataka kafiriya ma ani dina keleli nawud ne fara ala ye min ke awla badri do naya mbo nyogona de ke awla yorobe
na ya ka kafiriya dabila aye silamiya keleri dabila o da yawma hera jiyani lagara mais naw sagira ka ta ka kafiriya ma naw sagira ka ciden kele ana ka jama harisinya wore ne ala fana be sagi kan ni ɲɔgɔnna de kɛ awla min kɛra awla badri be sagi ko ɲɔgɔnna de kɛ awla walan tughniya ankum fi'atukum shay'a aw ka jama ba min na ya fara ɲɔgɔn ko te foyi nafa aw ye o te foyi ɲa aw ma aya ka jama fu falati min fara ɲɔgɔn kan de anani aya ka labɛn na ka kɛlɛmina minnu fara ɲɔgɔn kan o te foyi ɲa aw ma walaw ka surat hari n'a ka jama cayara cogo cogo a ka jama cayara cogo cogo a farala ɲɔgɔn kan cogo cogo ka caya cogo cogo a te foyi nafa aw ma n'a ma silamiya kɛlɛli damina n'a y'u kɛlɛ hari siɲɛ wɛrɛ n ye min kɛ aw la badiri do n b'o ɲɔgɔnna kɛ aw la tuguni a ka jama cayara cogo cogo wa anna allaha mali muminina aka do ko ala a faralen bɛ mumini de ka koy ara faralen bɛ mumini kan ala ko awajira ala wajibira ale kare ale ka mumini dɛmɛ dɛ ni ya ye silamɛw bɛ dugukolo ka bi u mako bɛ dɛmɛ la duwawu cayara la u bɛ dɛmɛ ni sababu ni o ɲinina dɛmɛ ma sɔrɔ muminiya in de tɛ wa kana haqqa alayna nasrul mu'minina sino ala yo fo ako mumini dɛmɛli yale ala ka wajibi de mumini dɛmɛli yale ala ka wajibi de afuli ya fana wa anna allaha mali mu'minina ala faralem be mumini de ka men ni ya ye silamau u kacha be komi jikaka be komi jinyama u tolum be nyogon kan nu bora yoro mu ba fa tew tente me ona tabe deme maseka soro mata ona tabe doya mama buka ona tabe kumasuli mabuka mu'mini ya inde te fo mu'mini ya inde kanyini de jamato nyogon ka ite koy fo mu'mini ya inde kanyini silamau chela ni mu'mini ya soro la silamau chela dongodo ala ka deme ba unofe ala farlembe awdeka يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون يا أيها الذين آمنوا ألكم مؤمنون أو منون دار ألالا أدسكم كنو شنالا كدا ألالا لمنيا جونسن وورو كدا ألالا كلمنني ألاي أو منون كيرا وچغولا أطيعوا الله ورسوله أيتو على فاكتو وسيدكو على يوم يامرني ميني أياكي على يفتنيا كبو من أياتوي شيدن يوم يامرني ميني أياكي شيدن يفتنيا ميني أياتوي مؤمنون أيتو على فاكتو وسيدكو ولا تتولوا أكنا كودي على تقول نغنيا أكنا أكودي ومده كتقول شيدنكو أكنا كودي ومده wala tatawallaw anhu akana kodi uma ka alabato ka ciden bato akana kodi uma de wa antum tasma'una aw yere fana be ala tame afana be ciden tame abake ka fawye abame aw tilola akana kodama de akana bama de ayetugo alako akatugo ciden ko katugo alako katugo ciden ko akana bama tanke aw yere fana be ala abake ka ala tame abake ka ciden tame akana bawtugo nyogonyama ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون ولا تكونوا مؤمنون أو كنك كم كافرون أو كنك كم جون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون أكنك كم مغون mɔgɔ minnu b'a kɛ k'a fɔ kuranna min b'a kɛ k'a fɔ an y'a mɛn sa mamori b'a kɛ ka min fɔ an y'a mɛn k'a sɔrɔ u m'a mɛn mɛli la mɛli min ni faamu bɛ ɲɔgɔn fɛ u m'a mɛn ka faamu hadamaden bɛ se kuma dɔ bɛ se ka fɔ a dɔn ni tilo la tilo y'a mɛn mɛ i m'a faamu mɛli min ye faamuli mɛli ye o de bɛ hadamaden nafa mais kuma ka do itilo la dora ka do ni nintilo ka boni nintilo amena me ama faamu wote meliye awala ko mu'minu kana ka wochoda kafiru de kala halayo ye uba fokulu ye qur'ana me mamadu bake ka min fo yame ne meli min do amena tilo de la me faamu medite
donc mumini kana ke o cogola mumini ni eye mimme alala eye mimme kidena ame ika sagi ka famu de ka barakena mumini kataye ode ni kana ke kafiri abe femme ama famu atake ka barakena o temeliye donc mumini kana ke o cogola إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون إن شر الدواب عند الله ala ko fengo fe na be dugu kolo de ka na be munuma dugu kolo de ka nin daba hada maden yerebe nina fengo fe be tama dugu kolo de ka ni dan fende do inna sarra dawabi inda allah dan fen be juguma ala fe dan fen wula dan fen min ka juguni dan fen be ala fe asumul bukum dan fen munun tilo geleyara utile gerela ka bo cinya menima unneum bobora ka bo cinya folima alladhina la yaqiluna ulide do fana wote foy famu dan fen bela nin dan fen sugu de ka juguna be nin dan fen sugu ye jonye kafiri tiro gerelendo kabo cinya menima kafiri nem bobolendo kabo cinya folima ewa kafiri inte cinya famu te dina famu aduskunte famu ke donc mo min benni danfe min benni la halala ale de ka jugu ala fe kateme danfe tobe ka kafiri de ka jugu kateme danfe beka ulaika humus sarrul bariya onana ayawre kono ala ko kafiru danfe be dunya kono ako kafiri de ka jugu na be aya do kono ulaika kal an'ami bal hum adallu ala ko kafiri be komi bagande akwa filidendo kateme baganyereka parce que dans son to fule daba fule udara bara min kama udara ko min kama ubake ko ke umabba wala umabba ukabiri umabba mi ni mo kanka yela kare umabba mo ka yeluka mi doni be tare amabba doni katala mi ni abe kantigede na sogo bedu amabba ka kantigede na alaye ulu da ko min kama bagawun kolonero ko imbake kake ula mi hadamadin kafiri dara min kama le banna wodela wodi atola ko kausa har bagan kausa parce que ala ye bagawun ni dabo da min kama ulu bake ku kadda kunke me kafiri dana min kama take kake wodi atola ko ka jugu baganye aw dan fen be juguma ala fe munun tilo gereyara kabo cinya melima munun ne mbobora kabo cinya folima munun ni famu tula utake ka dina famu te sika foi famu donc nina ala yere de ka kuma ufule ninye mogo shi kana soro janko mimbi dambi kata silamiyama ko ibe shigi ka kafiri jamana tanu silama jamana ka i kana shigi ko ebe kafiri tanu silamaka silama niyo ke nibi dambi kata silamiyama astaghfirullah fo ika tubi kata ika sagi kata alama sino ye junubu kuma fo silama jamana jugu yara chogo kausa kafiri jamana silama fana jugu yara chogo tanka be sujudi krembi ala ye silama de do a jenanai ala ka jonya ala ka damfenya a jenani oye abe ala bato be sujudi krembi ala ye junubu bala koko bala a kausa kafiri na ka jogo nyuman da falenye chogoshi wodi yato la jamba bada al kufri don ko bawo ko junubu shite kafiri akofe nu ko karasa billahi rudda fade abaka bange bagan ko ni bato de lahiru dafana de do donc abe hadama don ka hakke do de me kafiri de dro ko be ciyana ewa nu ko karasa kafiri de do fana tanatala nu ko ye fengo femke akana balila nu ko ye fengo femfo akana balila tanki ko kafiri de do aye fengo femfo akana aye fengo fenke akana balila ana kele kaka bese ka fenke fana min ka juguno ye donc hadama don ka do kafiri de se ka fasamantia silamaka abada ubillahi ruddafa mununa ubu ke ukajian entre de kama ukajian nafa ubu ka kila usoro chogomi
uka bilitew be fa cogo min uka kesiw be fa cogo min uka sisotew be sabati bolo cogo min uka lahiru dafa n'uka hadamade hakke kolosi kera o de kama a ma kɛ ala kama a ma kɛ alaɲɛsiranya kama a ma kɛ lagara kama u y'a kɛ u ka diyantere de kama donc an b'a fɔ silamɛw ye kɔni kafiru kana ka jogo min a la jogo minnu bɛ kafiru bolo aw de ka jogow de aw de ka jogo n'u ye aw de n'u ka kan ni aw jogora n'u ye nafa fula de bɛ aw ye diɲɛ nafa bɛ aw ye lagara nafa bɛ aw ye kafiru y'a ka jogo minnu ta n'u bɛ baara kɛ n'u ye n'aw silamɛw yɛrɛ ye baara kɛ n'u ye nafa fula de bɛ aw ye a ka diɲɛ nafa sabatilen dɔ b'aw ye lagara sara b'aw ye mais kafiru filɛ ko a ka jogo minnu kɛ olu ka diɲɛ nafa b'u sabati ye mais foyi t'u ye lagara ni jahannaba tasuma tɛ wala nuqimu lahum yawma alqiyamati wajna ala ko baleri yɛrɛ tɛ kafir la qiyama don dɔw ko wajna mijane tɛ sigi kafir ye qiyama hari ka ka baaraw pɛsɛ hari dɔnni kabaw ko ka yawa siratu ko min bɛ ni mɔgɔw bɛ yɛlɛ kan kafiri tɛ yɛlɛ kan o qiyama kɛnɛ ka malikiyaw bɛ kafiri bɛ cɛ ka taa bɛɛ fili jahannaba de kɔnɔ muminiw de bɛ yɛrɛ silamɛw de bɛ yɛrɛ siratu kan kafiri bɛɛ bɛ cɛ ka taa bɛɛ fili jahannaba kɔnɔ dɔnni kabaw dɔw ka yiriwa la dɔw ko fana k'u bɛ yɛlɛ dɛ mais depuis a daminɛtɔ yɛlɛ olu yɛlɛnna yɔrɔ min dɔrɔn u b'u ɲɔni jahannaba kɔnɔ ye u t'a tigɛ ala kan kisi kafira man balimaw kafiriya ɲɔgɔn ko jugu tɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si kana sigi ko i bɛ kafiri tanu mɔgɔ kana sigi ko i bɛ kafiri jamana tanu ala yɛrɛ de ko ka jugu ni danfɛn bɛɛ e t'u dɔn ka tɛmɛ ala ka ala ya'lamu man khalaqa e b'u ka lahidi dafa min fɔ e b'u ka hadamade hakɛ kɔlɔsi min fɔ ala b'o dɔn ka tɛmɛ o kan k'a sɔrɔ ngalon fi hadamade hakɛ dafalen t'u bolo u ka jamanaw filɛ u bɛ luwa kuntan ninnu bɔli silamɛw de kan luwa kuntan minnu sigira silamɛw kama silamɛ minnu b'u ka jamanaw kɔnɔ u ye luwa kuntan minnu sigi olu kama o luwaw tɛ appliquer u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hari u denw ni silamɛw denw tɛ kalanyɔrɔ la olu b'u denw kala kalanyɔrɔ de la kalanyɔrɔ min n'i bɛ kalan min b'i nafa i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani k'i lajago k'i ladabu u b'an ka silamɛdenw kala kalanyɔrɔ minnu na u b'u kala fɛnw de la min y'u ka silamɛya ye k'a kɔ ka b'u kunkɔlɔsɛn bɛɛ la k'u jogo tiɲɛ k'u bila hadamaden hakɛ kɔlɔsilaw tɛ dɛ koyi kafiruw de ka hakɛw kɔlɔsibagaw don silamɛw ka hakɛ kɔlɔsibagaw tɛ koyi hari durade lemu min fule bolo diɲɛ kɔnɔ ti ko huququl insanu u bɛ kafiruw de ka hakɛw kɔlɔsili la diɲɛ kɔnɔ u ma ko tɛ silamɛ si ka joli la u ma ko tɛ silamɛ si ka joli kɔlɔsili la ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ min dɔrɔn a b'a kɛ kɛlɛ bɛ silamɛw ni kafiri kɛ digi b'a kɛ ka kɛ kafiruw de la u bɛ taa jɔ ani kafiruw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ s'u ma cogo min mais ni kɛlɛ bɛ silamɛ jamanaw de la a b'aw silamɛ damanaw ni ɲɔgɔn cɛ a silamɛ damaw de ni ɲɔgɔn cɛ b'aw bila ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ba de fɔlɔ u tɛna dɔn ni ɲɔgɔn cɛ o donc mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi parce que n'i ye jamana ye kafiruw fɛrɛla jamana in ma an ka jamana mɔgɔw dara kafiruw la de k'u tanu k'a daw la fo dɔw b'a fɔ an teriw don dɔw b'a fɔ k'u b'an fɛ sisadenw nana u b'a fɛ ka bɔ a kalama dɔɔni ko mɔgɔ teri tɛ kafiri ye sisari jamanadenw bɛna b'a kɛ ka bɔ a kalama dɔɔni sinon n'i y'a ye faransi fɛrɛla jamana in na u dar'u la de o u dar'u la de k'u kanu de k'u kɛ fɛn bɛɛ ye jamana in yɛrɛ kɔnɔ ni mɔgɔ ma ni faransi yɛrɛ kala k'e ye kuranna de kala e ye arabu de kala e bɛ hadisaw de fɔ u ɲana e tɛ foyi kalama diɲɛ kɔnɔ u ɲana e tɛ foyi dɔn diɲɛ kɔnɔ hari n'u bɛ kuma i t'u jate i ye foli bile k'o t'u jate tant que n'u ka kala min fɔlen n'a ma kalaba k'a sɔrɔ mɔgɔ min ye ala ka kitabu in kala kuranna kala ka ciden ka hadisaw kala o de ye diɲɛ dɔɔni b'o de bolo lagara dɔɔni b'o de bolo e min ye nin faransi kala e de tɛ panpaga dɔn i tɛ foyi kalama parce que i ka kalan ta karamɔgɔ min yɛrɛ ma ala ko bɛ komi bagan ka wusa ye min yɛrɛ ye e kala i ka kalan ta min bolo ala ko bagan yɛrɛ ka wusa o ye ala ko de ye danfɛn bɛ juguman ye e ka kalan in bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ silamɛya kalan ka cogo di bɛɛ la deli ala ka hakiliman d'a ma balima ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون ولو علم الله فيهم خيرا ألقوا ni ala tunye hera do kafirin nunun duskun kono ko hera mawdedo la asmahum atumbu la meni qur'ana la meni mi na ye famu meni na bu nafa ala de be ko dogolen do koy na tunya do ko hera mawdedo hera de bu duskun kono atumbe qur'ana la me utumbe qur'ana me ni famu meliye ala tumbo ku uye walau asmahum tanke ala ya do ko hera mawte har ni alay wulla me qur'ana la uye qur'ana me la tawallaw wa hum muridun ubu ko de kabba qur'ana ma parce que hera tula ni ala tu nyudo hera ma uye atumbu la famu qur'ana la nu me barake nay me tanke ala ya do ko hera ma ute har ni alay wulla famu qur'ana la ute barake nay ubu ko de kabba ma de يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون يا أيها الذين آمنوا ألكم مؤمنون أو منون بسكون دار على الله حقيقة استجيبوا لله وللرسول أي على جابي أكتشيدن جابي إجا دعاكم لما يحييكم ni ala ya wele kata minna kan yana ma yabe minna ni cide nya wele kata cinya min kele na fole nau kan yana mali bala ay ala jabi wala ka cide jabi wala ni cide nya wele kata cinya minna ka wele kata bato chogo nyuma minna ay cide jabi wala de ni hada madenye cinya ke yi kan yana ma ya nyuman de be cinya kele la diya kono hada maden kan yana ma ya nyuman de be cinya kele la lahara wada ta kulli ma yuhiku ni ala ya wele kata cinyama cinyamin bawula nyana ma ya jiya ani lahara kono cide nyawu awwele kata cinyamin kele ma cinyamin bawu nyana ma ya jiya ani lahara aywa aye ala jaga ka cide jabi de wa ala ma ka do anna allaha yahulu bainal mar wa qalbihi ni ala yi wele ni ma jabi ni cide min yi wele yoromin ima jabi o yornin kele na i kado ala bese kado hada maden dusukun ala bese kado ini dusukun cede ala bese kado ini dusukun cede kinya nani ma yoromin amina nu ko qur'ana kono ala ko amina de nu ko hadisa kono ciden ko te yoromin amina ni ma mina o yornin kele i kado ala bese ki la jaba kado ini ka dusukun ce har ni eye cinyen kan koiba mina domi atese kado tukuni wa annahu ilayhi tusaruna akado fana ko sagili bebeke kata ala dema kiyama don donc ni aya min fule ni nye bunkasire hadisa udon nati anofe hadisa munun ni aya imbe nyogonta na wasibun samana ka hadisa nana al-kilabi radiyallahu anhu ako cide alaka cide yaqulu samaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nawasib samana ko alayya me cide ba fo ma min qalbi quddus ku site illa wa huwa bayna usbu'ayni min ashabi rahman quddus ku site fo abe alaka bolon ko ni furani nyonje damfe be hada made be quddus ku site fo mogo kelen ka dusukun abe alaka bolo koni fulani nyogonche rabbil alamin damfe untigi ala insha an yuqimahu aghamahu na jara alai akika dusukun sabati katile abika dusukun sabatiye katile chinyaka wa insha an yujigahu ajagahu na ye ala jaki dusukun jengen kabo chinya laba jengen donc hada maden kasira ikajro dusuku be abe ala ka bolon ko fulani nyogon cha ba yele ma chugo min kare na kada ye aba sabati na kada ye aba jenge wa kana yaqulu tiden tumba fo ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika nin tumbe cire nyere ka do kono kon tigi ala dusukun yele ma baga am dusukun sabati ka dinaka dusukun yele ma baga
an dusukun sabati ika dina kan ciden yɛrɛ ka duwawu ye nin ye ale ni ala ka kɔlɔsili b'a nɔfɛ a ye junubu min kɛ a ma junubu min kɛ ala y'a bɛɛ yafa mɛ ciden tun bɛ nin duwawu fɔ ka caya anw tɔ don janko anw bɛ diɲɛ fitina laban minnu na janko anw bɛ diɲɛ laban min na komi ciden yɛrɛ y'a fɔ cogo min sɔgɔma ni e ye mumini ye ni wulafɛla bɛ sɛ i bɛ taa kuma dɔ fɔ i bɛ taa kɛwale dɔ kɛ diinɛ la min b'i kɛ kafiri ye wulafɛla la ni e ye mumini de sani dugu ka jɛ ni ala ma fari ka k'i dɛmɛ k'i dusukun sabati i bɛ taa kuma dɔ fɔ i bɛ taa kɛwale de ko diinɛ kɔnɔ sani dugu ka jɛ i bɛ kɛ kafiri ye anw bɛ nin wagati min na ciden ye fitina wagati de dɔn balawu wagati de dɔn an de mako bɛ nin duwawu la wagati bɛɛ i ka sujudunw la ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika i ka nin duwawu fɔ ka caya والميجان بيد الرحمن يقفله ويرفعه ميجان فنا منون ببارا وبيسه وبي على بولولا ابي ميجان دو كورتا ابي ميجان دو جي انا عبد الله بن عمرو انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عبد الله بن عمرو قال يا مچيده بافو ان قلوب بني ادم بين اصبعين من اشاب الرحمن ko hadamadenw ka dusukun bɛ ala bolonkoni fila ni ɲɔgɔn cɛ ka qalbi wahidin komi dusukun kelen yusarrifuha kayfa sa ala bɛ dusukun yɛlɛma cogo min y'a diya summa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ ala ka ciden ko allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ila ta'atika ni hadisa fo cogo fila de fulala فوتوكو فلو يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك افوتوكو دويوي افوتوكو فلانا اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك مسم من بدسكون يلما اندو سكون يلما كاتيكا باتوما اندو سكون يلما كاتيكا باتوما donc hadamaden kelen i ka nin duwawu caya donc ni ala ko nani la ciden ka ko nana a jaabi o yoronin kele i be se ka min kɛ i k'a kɛ kana makononi k'a la dɛ ala be se ka dɔn jɔn ni a ka dusukun ni ɲɔgɔn cɛ dusukun yɛlɛmabaga ye ala de sani ala k'i dusukun yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ kan ni tiɲɛ nani maa min na واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واتقوا فتنة ألا بأكجوا مؤمنون أبو وبغبغا كوكو يركروشي فتنة ما يكو يركروشي فتنة فلو يموني فلو ala soso dina la fulankafoyaw bidiyaw ka mushriku bila jamana kono ku ka mushrikiya ke sagoma balili kala tula lagolisi kala tula ka bidiya mo bila jamana kono ku ka bidiya ke sagoma lagosili bagato ban aradu bagato la ka ala soso law bila jamana kono ku ka ala soso ke lagosili bagato la aradu bagato la wore toge ko fitina wode toge ko fitina folo fitina yere kunyo ode watago fitinata ala ko ayeshira fitina nye mushriku ka mishrikiya ayeshira koro bidiya mo ka bidaw keli jamana kono ayeshira koro ala sosolaw ka ala soso keli jamana kono ayeshira koro aka wuli akubali la tushibanna alladhina jalamu minkum qasatan ubaki ka ala soso mununke ubaki ka fitina mununke na janga kata jigina jamana kono dongodo ateda munum be fitina inke munum be mushrikiya inke munum be bidiya inke munum be ala soso inke ni bidiya inka fitina nana ni mushrikiya inka fitina nana ni ala soso la inka fitina nana munum nyere ba ke ateda wulu droma na janga kata nana ateda wulu droma de mugo mu bali ni janga ta mushriki ba ka mushrikiya kla e ma bali e ma lagosi ni janga kata min jigina ka te da ale droma da be yereso emi makuma la e ma raduka ka ima bala be abiso ni bidiya mo ba ka bidiya ke
ema balyala ema lagoshi ema aradukaka ni balawu min jigina kana ka bidiya in sababu de atedda adromade emi makuma balawu bi soro fitina bi soro de ala sosolo ka ala soso bo chogola abo chogola wadi yato bun kasir ko wa qala khairu wahidin fi tafsir hajil ayat akot doni ke baga chaman de ko hari doni ke baga kelente ni ayat tafsirila amara Allahu lil mu'minina ko alayhi mu'minun ya maryade alla yuqirru lil munkara bayna ajharinihim bayna jaharainihim ko alayhi mu'minun ya marya ko kana ko konnen sabatu chela bunga sir ko tafsir kelaw hari mo kelente tafsir kelaw fanjama uyenninde fonne ayala alayhi mu'minun ya maryade ko mu'minun akana ko konnen akano sabati aw chela de faya ummahumullahu bil azabi kon mu'minu naye ko konun sabata chela utebbali aradute kuka utella goshi ko ala bella jabanna ti kawbeta ko ala bella jaba tuma bun kasiriye nin fo ako wa haja tafsir hasanun jaydu akon ni nyet tafsir nyumande ni nyet tafsir min kany ko sobe ka ayen tafsir ninna ko akoro doye muminu kana ko kone sabatu chela muminu kana so abara fulanka foya ka sabatan chela muminu kana so abara munafiqa ka sabatan chela muminu kana so abara bidia ka sabatan chela muminu kana so abara ala soso ka sabatan chela kono ke ni o kera doro nilla ala baw bella jaba babbe janga kata aw man ka jamana be bedde gumina be mo kelende ka mo nyuma ni mo juma babbe ka fantanni setigi musoni de ewa che demiseni ni makoroba fato hari hakilin taw hari bagaw fitina munum banka jamana kono balaw munum be ewa aba bedeka munyake ambake ka bidiya munun sabati jamana kono mushrike munum bake ka sabati jamana kono ala kuta munum bake sabati jamana kono hadisa nana ninna Nu'man ibn Bashir ka hadisa yaktubu yaqulu Nu'man ibn Bashir ayuk kutuba kala akwa ka kutuba kono wa awma bi usbayhi ila ujinayhi aya bolon koni fula ayu unyeshi atilo fulama kutuba kala to mana fule ka kuma min fo awye nintilo fula ye kuma imechiden akwa le ya mechiden yaqulu ciden ko masalul qa'im ala hududillahi wal waqi fiha ciden ko mogo munu ala ye damunu shigi mogo munu bejo ala ka damu yorola ute fulan ka fuyake ute bidiya uke ute ala soso uke ala ye munu haramu ya ubolo uyu toye ani mogo munu ni ala ye damunu shigi etemenu la e joruka fulana kana farala ke be mushriki ala bidiya kana ke be bidiya kelela ala soso kana ke ba ke ala soso ke ciden ko nonu misaliye wal mudahinu fiha ani mogo munum be ni ala sosoke ale bake ka jo ala ka dan kono abe bi ala ye ko munum bala ala bake ku ke e fana bake ka mudahana ke mana kima ku ala mudahana yode kima ku cinya folima ka bida mo bila ka aka bidia ke abe nyogon fe e be dade aka bidia ina ite foyi fo komi o ka jeun nunum be chogomi jamana kono ani bidia mugo ka je nugu ka maulidi la ankanda de ala hari ni mugo min kuma na ka mu ikateme ankana kumuka parce que ambe de be biro kele ambe de be nyogon fe nan tora ka kuma o ka koka ankana fara ka bo nyogona jama kana fara aw yere ambe biro kele kono aw be aw sabute o kera sabawe ku dade o ka bidia wala ninde to al mudahin ko fula de be islamiya sariya kono ko kelewunte al mudaratu wal mudahanatu al mudaratu o ye islamiya ka jogo nyuma do de mudaratu ye munye mana hada made yiba fe ka hada made sama kana chinyama nka do karasala ni chogo ya dola chogo ya mimbese ka sama kana chinyama na te pologoto mbolo ka fere udo tige mbese ka soro chogo me ni ye mudaratu ube karasa afulika minke ni manyide chinya kanka foye menin jo yoro ina ninye chinya fo chiali bala nka chinya yufoli bila wakati were
mbe tinya infoye parce que ni nye tinya info ninjo yoro kele na sisa tinya li be bonya a fitina be bonya ni wati bina soro imbolo nimbe se ka nin tinya jele infoye ni kasarate kala tinya lite kala ibe tinya infoli imbila kata wakati wore ubafo de makwal mudarat nin kanyi silamiya sariya kuno silamiya adabudo me mudahana munye mo min be ala soso minna abe ala kota minna kana safde kana lagosi ima kwala e kana bangere e kana kumaka e kana kacinya e wa cinya imbange e kana galon bange e ki dade ala e ki makwala ko mu yere bafo chogomi hari ni wajilu kilaw yere bafo hari munum buddambe kata silamiya nyemana o bafo kan dade nyogo nan kana nyogo lagosi an kana nyogo safte kon kana nyogo safte kutuba wula an kana nyogo safte dreso la an kana nyogo lagosi an kan dade nyogo na ninde to al mudahanatu haramu fi din al-islam mudahana ye haramu de islamiya sariyala ki dade ala sosola ki dade bidiyala ki dade mushrikiyala ni nye haramu de islamiya sariyala awa ciden ko mogo munun be jo ala ka dawna ani mogo munun be bi ala ka dawun kono ani mogo munun fana be mudahana ke munun be bi ala ka dawun kono e fana te kuma ibi dade ala ciden ko nunun misaliya ka masali khawmi rikabu safinata aku misaliya be ko mogo munun nu yere la batoka batoyi e tashi de do mogo do be wulu be na batoyi ndugumalala mogo do be wulu be na batoyi sanfelala munun be batoyi ndugumalala mi jibe ewa ulu munun be batoyi ndugumalala jite ulu bolo nulu ba fe kami ube ta yele sanfe kata jita sanfe mogo de fe kami donc munun be dogoma sisa olu fara ye nyogo nye uko sisa aunde ni ji kaso me tusuru ni aunde mi aunde ta sanfere kata jita kasoro aunde kayro ni ji kaso sisa anka wodo sogo jika doni oye anka jisoro haran kanata sanfe ciden ko ni sanfe mogo yu dade uye duguma mogo bila uye bato yin sogo ni ji donna bato yin tora jila duguma mogo doron de be halakia munun be bato yin duguma ni munun be bato yin sanfa bebe to jila a bebe halaki me ni duguma mogo ye nin de so tambe bato sogore jika do nai ni sanfe mogo ko ateke akana bato yin sogore ateke de akana bato yin sogo ni minogo bawla ina jita sanfe bato yin te sogo ko akana sogo nu yu bali asogole la duguma mogo kisira sanfe mogo kisira awa ciden ko ni ala sosola be ala sosola na ya dada la misaliya fuleni de mogo be musrikiya ke aw ya dade mogo be bidiya ke aw ya dade mogo be ala soso ko aw ya dade wala ni la jabani halaki nana ate daw doro mare abebe la jaba bebe halaki la jabani halaki be aw beta aha men ni aw kuma na bidiya mogo kay aradukuka ay araduke mushrikuka ay araduke ala sosolauka ku bali ala mushrikiya bilala bidiya bilala ala soso bilala nu kisira abema kisira au be kisira donc ni aya tawsirikala ya tawsirin ni chogola ko munum be jamana en kono te ko ewa eleni nyogol la gosi in kadabila silamo yere ni nyogon ce dongol la gosi in kadabila aya te ga la dabila ko mushrikiya be la gosi de jakwa aradu be kakade bidiya be la gosi de jakwa aradu be kakade ala soso lauka ala soso be la gosi de jakwa aradu be kukade namu ke na balauna janga kata na be bedeta ate dawlu doroma wala wala shukran subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk